a bɛ fɔ min ma ko communiqué du conseil des ministres arabadon novembre tile 2 san 2022 a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives et réglementaires k'i b'a ye k'a fɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ so kow ma ka taa se jamana yɔrɔba kow ma i b'a ye k'a fɔ ani jamanadenw yɛrɛ n'o fɔ ma ko ministre Labita ale yɛrɛ ka wa jatew la rapport mun y'a ta k'a lajɛ mun bɛ tali kɛ wa hakilina kɔrɔla mun talen bɛ n'a fɔ ma ko décret kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka ministre so n'o bɛ tali kɛ administration territoriale la et décentralisation k'i b'a ye k'a fɔ wa dugukolo dɔw bɛ yen nɔ dugukolo mun ni a bɛ tali kɛ wa dugukolo numéro 1252 ale ni dugukolo numéro 1253 Buguni mara la yɔrɔ min bɛ tali kɛ Faragwarakaw fɛ yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ o commune la kɛrɛnkɛrɛnnen la ko o kɔni dugukolo bɛna ndaraki k'a bila wa minisiriso yɛrɛ a bolo kan k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni dugukolo ninnu la wa a bonya kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛ fɔ min ma ko hectare 200 ani a kunkanfɛn bɛɛ ye k'a fɔ dugu kelen bɛ taa o la wa filanan bɛ taa jɔ hectare 191 ani a kunkanfɛn fana la k'i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni bilakun tɛ dɔwɛrɛ ye cogoya minnu la dugu yɛrɛ bɛ se ka yiriwa ka bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ dugu yɛrɛ ka ɲɛta ani a ka filɛko ɲumanw bɛ se ka sabati cogo min na o kɔfɛ tuguni ka sɔrɔ bosoli bɛ se ka tɛmɛ a kɔnɔ cogo min na dugu tɔgɔ la Faragwarakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la ka jira k'a fɔ ko nin hakilina min talen filɛ a bilalen sen kan a bɛna kɛ sababu ye nin waati in na ka se ka taabolo ɲumanw fana di dugu yɛrɛ ka taabolo ma komi wa minisiriso min yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ a ma dugumisɛnninw kama a bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen la Faragwarakaw fɛ yen nɔ o kɔfɛ tuguni a bɛ kɛ sababu ye tuguni ka o yɛrɛ ka duguladenw fana don ɲɔgɔn na o bɛ laɲini minnu fana kɔnɔna la laɲini minnu fana kɔ cogoya min la o ka wa siraw bɛ se ka bɔ ka ɲɛ dugu bɛ se ka ye cogo ɲuman fana la o bɛɛ ye k'a fɔ a bɛna bila o minɛn fana kɔnɔ misaliyala yelenko fana dugu kɔnɔna la commune tɔgɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara o yangaw bɛɛ lajɛlen fana kan Bamakɔ novembre tile 2 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon au VT de l'ordre national bolonɔ bilala sɛbɛn in na